Folin tani obe magazine malla jawo be la jeli o bismillah ka kuna fonu kon keneka baguruba olu fleni baguruba kun folo la sa ameta mali ali war bongo ni onye uko nyamasa mi fmi nay ko ni war bombay jamana alina jena tarakasa cew kon belaj wiya yira ka fo kubina dollar war keme ani mu ko ni ko labla mali wala sa to mina ka seka yere de menwi crise munu me mali ali kon nala amanda dola ko wala nambore amita nyana min ma fen ko ni ali ko jurula kuni ataka laje kayan mo ko ni wala rawlu senfe wiye bulu karke ko ni manani ga mi chef la musufla munu ko ni min ma fen firi bawyi o ba ta ka bona dugoro la katana dugoro la uti jamana ko ni no mali utu jamana don ko ni amanda do fenana ko wala na mbora ni no kuna funia labon ko nasa ameta jamana ali senekuta fanfela la fukata si anga dunga fa ali sabati ko ni mama wi lara wali munu ko ni ke samba fla ani mu wannan samba fla ni wanduru o juru la ko ni amanda do fenana ko wala o bismillah ko kura kuna foni ko ni olu keneka ina fanya fo bakuruba la tukumna kuna foni ya folo ko na fmi na le ko ni ajira ka fo kale mina de minyo anya ko nta ko di malima no beta na folo ko aloko jurula sa de wala war keme ani mugan ko ni ola sa ko bino ta ko di malima wala sa tukumna malika se ka yere de me ka bo abe janjugu mun ko na la fo ta se di ko mun ko na la aka se ka yere bo ol ko na la tukumina ko ni ya ta kala je ko ni dollar wari keme ani mugan ko ni 9 milliona obebe sefa wari ko ni ale milliard biolonvla ani fla ko ni wolo masako wa ami fle ni kabina ta ka kla fly don sira fla ko ni obena yala keren la dunga fa ko ni ale ko jurula wa ko dobeta o sira ka fukata se jamana yere bi saka bo janjugu munu konna la fukata se de gumunu me jamana ale konna la saka jamana bo olu fene konna la ko ni ya ta ka la je ko ni mi fle ni de ka kelen bebe taka kene ako fukata se kalanko demsenu wa kalanko olu na nasra fe ko lu chama mikala wa fene yere munu be no ko sotu bolo nu o chama me balula o chama me sigila o so konna la ko dobe deme bitaka nyesho olu fene ma fukata se munu be no nuti dumuni ko ni soro ko luke deme do beta ka nyashi oluma fukata se jiko jinyuma soro li fene koni olu fene koni o chama mbike ani lakana fukata se lafia koni dakele ngata se jamana kono den kelen bebe na lafia soro ula chugumna wadi koni tambe ka di malima uko koni ogum konnala ula koni ya yira ka fo ko mali koni kali ye wadi kasabiya mi koni chama taraka dama sante menonu samba fla ani mwan sabai ko chama koni ka yira ka fo chama madu adunda fe ga koni min na to fleni ku dambe jamana marabaka kura na minyi furanche fanga manyema na kaje madunyi ukaseka wari nkon chama kon taka adun dafe ukani la jeren kon na belawa uyajira ka fofene kube fuli anuta ni kon ko di anga jamana marabaka ma barsabla kunye bala cheben kon abi chesiri mina anaka mko ube chesiri mina binaka bi wala sachukum na ka jamana alebo janjugu kon nala wafena ukani kuma sinu kon ka chama kon ka bebeni sababai nambore ambi do sugono ko kaw fino ina fo anya fo tugumina nyami ma fen ko kon jurula kayen mo kon yubul dake manani kon luka munu ya ankere fe dugu mado yi munu kon me ko lu me ga nyana mi ma fen kon uluta ka tane dugu werela ko lara welu kon se fe no elitna suletna Alassane Keita yi ale koni ka manyema yi ayira ka fo kundu ka larawulu koni bulani ma ku fule nuka uka someni koni buluka watina uye bara sendo koni nobla wala sa chukumina ubeka wolelike uka telefoni mina nega jursa koni ta mina wala sa chukumina ku ubena tafen ndi mamunu ma ko lula soro yolu koni utarase wati mina no ye kan noda kaka wala sa chukumina uga seka do uni ma ku fule munwe kuma ani fena nube bara mina ni bara nyuma no bara nyumante ukele ko fe ko kere yaye ka foko ni makufule ni nyana mini mafe one buku obeka tana dugu wera wala sa chugumina kataka anaye kata fere ni no boloda ko ni kera amanu nuka ku mina ko ni ku bla berela wafena da ko lara welu ko ni ulubesina mi manake boala anu mamunu be no nu u complice wi nu ko ni unu ulube bara bolo na nyoafe ko boloda ka ku beka duna na taw ko na barsabla nyana min ma fen koni ka fenche jugudu mi meke sababu ye ka machama koni ka buna na madiya koni do ngala mala
ina fo kunnafoniya labana sa an bɛ taa an ka dun ka fa o sabatiliko ɲuman kɔni o ma ni ko dun ka fa iko sɛnɛ kɛ ko ɲuman kɔni o hukumu kɔnɔna la laraweliw kɔni o bɛ kɛ san o san an ka jamana marabagaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnna an ka kotigi gale kɔni ale ye ni baarasen kɔni ninnu don min kɔni ye san 2024 san 2025 kɔni o san o sɛnɛkɛw ɲuman walasa cogo min na ka dun ka fa ka sabati walasa cogo min na bɛɛ lajɛlen ka se k'i munafa i ka sɛnɛ kɛlenko ɲuman na o la kɔni u y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔni na n'o ye Mali ye ko Nigeria ni Nigeria bɔra ko Mali kɔni ye filanan min kɔni bɛ n'a bɛ sɛnɛ kɛ ko ɲuman kɔni kɛ san o san ko kɔni ko o jɔnjɔ talen bɛ ka di Mali ma fo ka taa se san 2023 san 2024 kɔni o san minnu kɔni tɛmɛna wa k'an ye sɛnɛ kɛ ko ɲuman kɔni o kɛ wa fɛnɛ k'u b'a laɲini fɛnɛ ɲinanta in fɛnɛ kɔni ka se ka kɛ o togo kelen na barisabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko salon kɔni ko tɔni hakɛ min sɔrɔla sɛnɛ kɛ ko ɲuman na ko bɛ taa tɔni 11 murumuru kelen kɔni ko o sɔrɔla san wa fɛnɛ k'u b'a ladɔniya k'a fɔ fɛnɛ ɲinanta in kɔni k'a bɛ se ka caya n'o ye togo min na k'a ka caya n'o ye barisabula u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka kabasiw kɔni minnu bɛ di sɛnɛkɛlaw ma walasa cogo min na u k'a dan ka sɛnɛfɛn ɲuman kɔni o sɔrɔ ko o kilo kɔni ko o bɛ n'o di 300 la min bɛ taa dollar wari 2 murumuru 5 kɔni o la k'o ka se ka di cogo min na jamanadenw ma min ye sɛnɛkɛlaw ye u ka se ka sɛnɛ kɛ ko ɲuman kɔni o kɛ o kɔni o kumasenw kɔni o bɔra ka di an ka kotigi gale ma n'o ye Choguel Kokala kɔni ale Mayiga ye a bɔra k'o fɔ wa fɛnɛ wɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya ɲɔɲanen bɛ yɔrɔw la yɔrɔ minnu bɛ yen n'an bɛ sɛnɛ kɛ ko ɲuman kɔni o sɔrɔ a yɔrɔ kɔfɛlenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka kɔrɔnfɛlaw kɔni o la n'o ye Moti Gawo Segu fo ka taa se Kulukoro ma ko sɛnɛ kɛ ko ɲuman kɔni k'a bɛ sɔrɔ yen yɔrɔ kɔfɛlenw na nka kulu marifatigi damelikew bɛ to ka taa jandani ma kɔfɛlen ninnu ka yɔrɔ la min bɛ ka kɛ sababuya ye dun ka fa kɔni k'a bɛ ka ɲagasi kosɛbɛ jamana ale n'a tarakasacɛw kɔni bɛɛ lajɛlen na wa fɛnɛ u y'a yira k'a fɔ ko kaba kɔni k'ale kɔni dundala ka ca Mali ale kɔnɔna la kosɛbɛ ka tɛmɛ ɲɔtɔw kan wa ko o kɔnɔna la wa ale de sɛnɛfɛn ka ca ka tɛmɛ tɔw kan o hukumu kɔnɔna la wa k'a kɔni a sɛnɛfɛn bɛ taa n'i y'a ta 100 sara o 100 sara 40 a kɔni ale sɛnɛli bɛ taa o fo o ɲɔgɔnna na ale kɔni mana bɔ yen malo fo ka taa se ɲɔ ni kaba o n'a ɲɔgɔnnaw na o laraweliw kɔni o kɛra ka o di département américain de l'agriculture n'i y'a dɔrɔso ɲɔgɔn n'a bɛ kɛ USDA ye olu ka ɲɛfɔliw kɔni fɛnɛ o senfɛ nin bɛ dansigi bi an ka kunnafoniw kɔnɔna sa an bɛ k'an bɛ boloda waati wɛrɛ